I n'a fɔ laadalako la an ka finitigilakaw ka cakɛda min ɲɛsinnen don u ka kunnafoniko ma n'o bɛ wele direction de l'information des relations publiques des armées DIRPA o ɲɛmɔgɔba n'o ye colonel major Sulemani Danbele ye ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ bi tɛnɛ marisi kalo tile 4 san 2024 walasa ka finitigilakaw ka kalo salen wulikajɔw ɲɛfɔ. DIRPA ka ni lajɛ in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ka kunnafoni jɛlenw da kunnafonidilaw tulo kan walasa ka kunnafoni kolon kɛlɛ an ka finitigilakaw kun kan. An teri kibaruya dilaw ani ɲanguma komi kalo an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn masala alors aw ka finitigilakaw u ye mun kɛ opération na ka taa Kayi fo ka taa Kidal ka taa Menaka fo ka na Sikaso u ye baara minnu kɛ u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ u ye dangari minnu sɔrɔ u kɛla ka dangari kɛ jatigɛwale mɔgɔw la cogo min na an y'a boloda k'a fɔ kalo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka baarakɛda in na ka se ka kibaruya ɲuman d'aw ma kibaruya mun a bɛ se k'a lase malidenw ma kibaruya saniyalen kibaruya mun ni ɲagami t'a la donc n'i ye jateminɛ kɛ kalo tɛmɛnen n'o ye février kalo ye alors faamaw taamala kosɛbɛ u taamala comme d'habitude mais dɔɔni farala kan hakili b'a la kalo tɛmɛnen na ne ko n ko u tun bɛ relève la o taamaw tun tɛ kosɛbɛ ko ka taa jatigɛwale mɔgɔw ɲini mais o tun ye relève minnu sɛgɛnna n'olu bɛna sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɛ ani minnu fana bɛ taa k'o yɔrɔ bila donc an ye janvier kalo fanba kɛ o de la mais nin février kalo tɛmɛlen an ye taama yɛrɛ de kɛ mun y'a kɛ an bɛ se ka taa jatigɛwale ninnu ka taa u koron fu u sigidaw la donc n'an y'a jateminɛ an y'a ye k'a fɔ embuscade caman de cayala ɲinɛ n'i y'a mɛn embuscade bɛ kɛ ça veut dire que i sigilen tɛ i bɛ taama de la donc o jateminɛ kɛla nin kalo tɛmɛnen na k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔ ninnu u tola ka bɛlɛbɛlɛni de la n'an wulila k'an b'an yala u bɛ sɔrɔ ka taa k'u bɛ dangari k'an na c'est vrai tuma dɔw la u bɛ dangari kɛ mais a caman na an fana bɛ se ka dangari k'o la donc n'i y'o ta a bɛ komi o kɛla an sɔngo ni Menaka ni hakili b'a la n y'a fɔ tubabukan na n ko sɔrdasiw wulila u bɛ se ka taa dɛmɛ don Menakakaw ma cogo min na ni balo ni furaw ye ani u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔw sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ bɛ se ka consultation médicale ninnu kɛ cogo min na population ye donc olu segibatɔw de la jatigɛwale mɔgɔ ninnu y'a essayer ka dangari k'u la sira la mais u hakili la u bɛna mun sɔrɔ aw ka finitigilakaw la a kɛla au contraire de ye donc n'i ye hali bi an ka kɔrɔnfɛla ta donc u ye embuscade kɛ mais u ye dugu jukɔrɔ mugujugu caman fana don donc dɔw an bɛ se la k'olu ye ka dangari k'o la mais dɔw olu fana olu carila an ka tɛmɛsenlama na donc n'i ye jateminɛ fana kɛ k'a ta Gire ka na Melge Kayi région na ka na Benena Yoroso Tomiya cercle la ka na Kucala région na donc ka Murja n'o ye Nara région ye ka Kita sira a hakili bɛ o embuscade fana na donc Bafin fana na ka taa Keɲeba zone kɔnɔna na donc jatigɛwale mɔgɔ ninnu u kɛlen k'u daga ye yɔrɔ ninnu na mais taama kɛl'u nɔfɛ a bɛ komi an bɛ ɲɔgɔn bɛlɛbɛlɛ olu n'u y'a dɔn taama bɛ ka ɲɛsin u ma mɔgɔw de bɛ yen c'est pourquoi an bɛ k'a fɔ faamaw y'a kɔlɔsi an ka finitigilakaw y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko complicité cayalen bɛ an ka population la n'u bɛ dɛmɛ don jatigɛwale mɔgɔ ninnu na parce que a kɛla cogo o cogo n'an wulila i bɛ taa sɔrɔ population civile mun sigilen bɛ a ka butigida la mun bɛ a ka nɛgɛso dilan na mun bɛ a ka moto dilan na mun bɛ baro yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ u sigilen bɛ yen nɛgɛso dilan bɛ yen oui mais olu fana bɛ ka information de di donc tant que o bɛ dugu la a bɛ gɛlɛya k'a fɔ an bɛna se ka dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu na kosɛbɛ
Donc c'est pourquoi on va faire une guerre asymétrique. Guerre asymétrique yode. Hakilita la comme mon sembe ni jatiga wale ni wale yalila et puis sur le de bala. C'est comme un exemple ta masina aka finitigi la ka usela ka mogo munu woga ka bo wala no luto be ka demedo jatiga wale mogo numa ani no retun sembala. Donc c'est pour dire que ambe baramuna akagele parce que tant que ni mogo de be au lieu de be demeduma ni mogo de be ko lu be information duma ni mogo de be ko lu de be balota kasuma ni mogo de be ko lu de ta essence ta ka u segara u sigidawla abet gele am se ka ni kele ni la waleya kosebe puisque il faut que les gens comprennent ou bado ou tisekana donc ou be population en akil la commune simple population commune citoyen simple au lieu de tajita au lieu de balota kata suma fuka sigidala donc ni magalo dola mogo bena wuli ka fo finitigila la ka bagalani ma mais ni yo kele magma c'est que finitigila la ka yu boloda accès de ka dira ka fo ni mumbe talata i ba sora ya ke chien kele chien fla information be danma ka fo ni tigi de be kanike donc nantala dangari ko la i bi ta soro yoro chamana abe fo ko anye dangari ke am bagalani karma sinama am bagalani ma alors que tigi au lieu de be taji au lieu de be balota la ou bien au lieu de be kunafoni tala cassé dantika wale mokono numa. Donc il est nécessaire aujourd'hui que au kunafoni dilao akase ka population sensibiliser kosebe ninkoina beba fo ako galala mais ibta soro moko chama de semaine ninkoina. Donc au dekala ye anga finitiki lakao oluka nyamoko ba no chef d'état-major général des armées ay wele ke population ma parce que kolosi de kala ka fo ko ni clef la nununa ni clef la ba nununa jatemena kala ka fo ko population chama de sebe dans jatika wale moko nunga wale jugula. Donc no obolay nanko kambe kalo temene laje amse ka fo amake comme janvier kalo mais alibi anya jatemene ka fo ko jatiga wale mogo nunu alibi to nimbula puisque ubeka mugu jugu do dugu kolola ubeka population toro alibi yoro dola parce que al nantalu genga bo yoro dola ubutu udange yoro do fana na ubeseka mogo soro tukumi ka dangari kula fo uba fo ku kana tama uke ukana jago ke ukana seka nakosena uke ukana seka furusena uke. Donc pour que ode ka ban il faut que population de ka wuli ki jo population mo miseka o ka finitigi la ka deme chogo mena ni information o se ku ka finitigi la ka deme chogo mena ni deme façon be mais ma fo ko mo ko kata muguta marfani muguta ki bita ki yere ke finitigi la ka. Donc ni ay jate mena ke fene complicité volé ako demain nous volé ala de dogokun temene anya ye ko anga finitigila kado no nyamogo do ale gafe do ko gafe ko ni akele ka mauchaya mais ame mu nyina fe kuna funi dilao ministre de la défense no Sadio Camara and ministre d'état ministre de l'administration territoriale lu ko ne gafe bo ne akila anga na temoga parce que tant que nous ko imbe ni nyamadala donc il faut pas que anga puma chama faka olu e mufo ne akila anga dauma parce que obe moko la donia kosebe ko mungela donc ni moko na ne ni nga sisa ko ne te foi kala mala donc ay muye chugumena ne fana nyabo la te sur les réseaux sociaux. Donc ani abe sans flabo anye chedin taboloda o chedin tala o klala sigorof mafla namba fo vague première vague olu kon dona yu ka formation ka foka bo donc deuxième vague de o de damina na nyena en même temps que antué chede taf do fene boloda abe kalo saba kalo nani nyokombo mais amaso ma folo munu ka gafe o dona depuis 2021 na be sans flabo
o cɛden ta de bɛ sen na donc i bɛ taa sɔrɔ épreuve caman b'a la n'a ye gafew bila gafew bɛ fɛsɛfɛsɛ o fɛnɛ kɔfɛ o bɛ sa ka taa épreuve physique kɛ k'a lajɛ est ce que ka kɛnɛ est ce que fiɲɛ t'a tigi la o bɛɛ kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka na se visite médicale ma an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ nin tile 2 in na visite médicale nin a nalen bɛ ni ŋunuŋunu caman ye ŋunuŋunu caman mun b'a essayer ka armée jalaki mais an bɛ se ka mun fɔ cɛden t'a la a tɛ komi ni i taalen bɛ dɔgɔtɔrɔ civiliw ɲɛkɔrɔ k'i bɛ t'i ka a lajɛ ni bana b'i la bana t'i la cɛden t'a la a bɛ se ka kɛ bana t'i la foyi t'i la bana yɔrɔ la mais i tɛ se ka ta ka da ko dɔw de kan i tɛ se ka ta ka da ko dɔw kan mun na parce que n'i y'a lajɛ recrutement o recrutement bɛ kɛ armée la i bɛ taa sɔrɔ taabolo dɔw de talen bɛ a bɛ fɔ a ye nin lajɛ a ye nin lajɛ a ye nin lajɛ n'i ye jateminɛ kɛ a tun bɛ san dama dama bɔ an tun tɛ drogue ta lajɛ kosɛbɛ fɛn o fɛn tun bɛ drogue ta an tun tɛ an ɲamadaw ma mais sisan tellement que a cayala donc autorités ko ko ka drogue ta u k'o lajɛ dɔɔni k'a lajɛ ni sifinnaka minnu n'u bɛ drogue ta e bɛ drogue ta ka sɔrɔ e ma don a n'e nana don e tɛ n'i ta kɛ drogue ta ye hali minnu tɛ drogue ta i bɛ n'olu fana don drogue ta la donc o jateminɛ de kɛla o donna la kuma dɔ la a bɛ fɔ fana ni sifinnaka mun bɛ taille dɔ sɔrɔ kundamana dɔ sɔrɔ i tɛ don sɔrɔsiya la o tun bɛ yen ka kɔrɔ peut-être que u bɛna a fɔ ko o ye ko kura ye mais ko kɔrɔ de don parce que ni e ma se ka taille dɔ sɔrɔ i bɛ se ka don force dɔ la mais i tɛ se ka don dɔw wɛrɛ la par exemple force spéciale ninnu i bɛ se ka taa yen mais force dɔw la i tɛ se ka o kɛ parce que force spéciale la u bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ o la a bɛ se ka kɛ fɛnɛ mɔgɔ dɔw bɛ na a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ wa nkalon n'i y'a ye physiquement a tigi ka kɛnɛ a falen da a nin na mais a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ visite médicale nin bɛɛ b'o de ta en compte i bɛ se ka dɔ fɛnɛ ye a falen don i mana i b'a fɔ ko bana t'a la mais i bɛ taa sɔrɔ kɔnɔna bana b'a la e tɛ se k'o dɔn ten o donc o kɔnɔna bana fɛnɛ n'a fɔra sisan ko problème cardiaque b'i la n'o ye dusukun problème ye dusukun problème mun b'a kɛ n'a bɛ binna taala cardiologue bara a mana fɔ ko binna bɛ 13 la par exemple misali la o bɛ se ka bɛn ni binna tɛ sɔrɔsi formation kɛ mais n'i bɛ taa sɔrɔsi formation na misali de don dɛ n tɛ dɔgɔtɔrɔ ye ko 13 b'e bolo e mana taa activité ba kɛ sisan est ce que o tɛ yɛlɛ 14 15 la même 16 même 18 même 20 donc n'o kɛla e b'a fɔ ko fɛn t'i ka mɔgɔ la parce que e taara civil dɔgɔtɔrɔw bara sɔrɔsi dɔgɔtɔrɔ minnu ye jateminɛ kɛ k'a ka état de santé lajɛ olu de b'a dɔn k'a fɔ ni nin donna cɛden t'a la a bɛ se k'a ɲɛ ou bien a tɛ se k'a ɲɛ a température bɛ yɔrɔ mun na est ce que n'a ta la a mana effort physique kɛ est ce que température tɛ yɛlɛ tun ka tɛmɛ nin kan donc o de bɛ se k'o jateminɛ mais n'e taara dɔgɔtɔrɔ civil bara n'a fɔra ko 12 ka ɲi n tɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ par exemple a fɔra 12 ka ɲi e b'a fɔ non foyi tɛ ne na problème cardiaque tɛ ne na mais peut-être que des fois u b'a fɔ ko u ka effort dɔ kɛ sisan i ka appui facial kɛ i bɛ appui facial kɛ dɔrɔn u b'i température ta donc caman t'o fɔ o mais u b'a lajɛ de est ce que ne ye effort kɛ sisan e dusukun bɛ se k'a kun wa o bɛɛ de b'a la mais n'e taara civil bara ka bɔ sunɔgɔ la dɔrɔn ka t'i sigi u ka mansin d'i bolo la ka mesure ta o n'o tɛ kelen ye dɛ donc il faut que jamanadenw k'o de faamu k'a fɔ cɛden ta ale n'a ka gɛlɛyaw de bɛ yen cɛden ta ale n'a ka normes de bɛ yen maa maa n'i t'o kɔnɔ a ka gɛlɛn i ka na sɔrɔsiya la n tɛna n da don a ka caman na an ye mun sɔrɔ mun sɔrɔla o fɛn ninnu fɛ k'a fɔ ko foyi tɛ n ka mɔgɔ la foyi tɛ n ka mɔgɔ la n'a nana a bɛ na ni kasara ye je crois que le directeur des centrales des services de santé a intervention dɔ kɛ sur la défense citoyenne bi n b'a fɔ u k'a bɔ bamanankan na parce que a y'a fɔ bamanankan na pour que bɛɛ k'a faamu
n'ala sɔnna a ma n'a ye bi bamanankan suit Mali arajoso ORTM kibaruya bamanankan na a bɛ tɛmɛ donc c'est pour que bɛɛ k'a faamu k'a fɔ kuma minnu bɛ senkɔrɔ dugudugukan minnu bɛ senkɔrɔ armée n'a ka réalité don civil n'u ka réalité don ni y'an ka dɔgɔtɔrɔw ta u bɛ dɔgɔtɔrɔ formation kɛ comme dɔgɔtɔrɔ tɔw bɛɛ mais olu ka dɔgɔtɔrɔya fɛnɛ u bɛna o sinsin sɔrɔsiya taabolo kan parce que an bɛ bana caman sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ civil t'o sɔrɔ comme civil fɛnɛ bɛ bana caman sɔrɔ anw t'o sɔrɔ par exemple n'i y'a lajɛ le traumatisme un traumatologue il y a un traumatologue de guerre traumatologue B pour la guerre qui est différent d'un traumatologue ordinaire parce que en la traumatologie ni an ko ko dangari bɛ k'an na k'an kolow kari i b'a sɔrɔ mugu de bɛ don i la ou bien mobili bɛ yɛlɛ i kan ou bien fɛn dɔw bɛ kɛ est-ce que o traitement ni traumatologie tɔw ye kelen ye u kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la mais tant que i ma traumatologie militaire kɛ i tɛ se k'a dɔn i bɛ se ka bana dɔw furakɛ cogo min na i bɛ se ka traumatologie dɔw furakɛ cogo min na a bɛ komi guerre fɛnɛ na fɛn dɔw bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ n'i y'a bila peut-être médecin civil ɲɛkɔrɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛya y'u bolo mais tellement que médecin militaire degilen don a la u b'a dɔn a kan ka taa taabolo minnu fɛ donc o ni civil ta tɛ se ka kɛ kelen donc an tun b'a fɛ k'o kunnafoni de da aw tulo kan aw k'a faamu k'a fɔ ko ŋunuŋunu minnu bɛ yen vraiment cɛden t'a la ni fɛn fɛn b'a fɛ ka don sɔrɔsiya la a n'a a gɛlɛya de bɛ yen sɔnni i ka don gɛlɛya bɛ yen n'i donna fɛnɛ gɛlɛya bɛ yen mais an t'o gɛlɛya ɲɛfɔ aw ɲɛna yan dɛ ni maa min b'a fɛ ka don n'i donna gɛlɛya min bɛ yen i bɛ sɔrɔ k'a dɔn a bɛ kalo dama dama bɔ arrêté dɔ bɔra mun bɛ a ɲini population minnu bɛ an ka kungo kɔnɔfin dɔw bɛ yen jateminɛ k'a la k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔw bɛ taa n'u dogo yen de donc jateminɛ kɛla fɛnɛ ni a fɔla ko jatigɛwale mɔgɔw bɛ taa kɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ taa population sɔrɔ yen donc a bɛ baara gɛlɛya an bolo donc a bɛ kalo dama dama bɔ ɲɛmɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ o kungofin minnu bɛ yen mɔgɔw kana ka taama ka dɔgɔya ye a tɛ se k'a fɔ mais ni mɔgɔ min bɛ taa il faut que i ka taa ɲɛmɔgɔw bara k'a fɔ ah ni haju bɛ ne na ne b'a fɛ ka taa ye i ye mɔgɔ ɲɛnama ye i tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye donc o de bɛ don senfɛ mais n'i taara kungofin in kɔnɔ ah ni sɔrɔsiw y'i sɔrɔ yen an bɛ ni jatigɛwale mɔgɔw bɛɛ kɛ kelen ye dɛ parce que interdiction in fɔla c'est pour que an bɛ segin a kan bi a k'a lase maliyɛnw ma k'a fɔ forêt dama dama bɛ yen kungo kɔnɔfin dama dama bɛ yen n'i ye kira ta kira ale bɛ mondoro fan ninnu de fɛ serma ani fulisere olu bɛ frontière burkinabé de la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ burkina ni mali cɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu bɛ taa kan seri kɛ frontière ninnu ni ɲɔgɔn cɛ et puis u dagalen bɛ o kungo kɔnɔfin ninnu de kɔnɔ n'i ye forêt di wagadu ta ani gɛrɛngale o fana bɛ Mauritanie frontière la donc jatigɛwale mɔgɔw fana dagalen bɛ Mauritanie frontière yɔrɔ la n'o ye forêt de wagadu ye ani forêt de gɛrɛngale olu bɔlen a k'a la n'i ye comme Bale fana la forêt de Baye o fana bɛ Bankase yɔrɔ la donc k'a kɛ komi forêt di Bawulen aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i ye attaque caman ye Kita sira ninnu kan a veut dire que u bɛ bɔ forêt di Bawulen de kɔnɔ ka na a bɛ komi Sama forêt Sama ani Sokunani ani Bafin olu bɛ Sikaso mara la n'i ye Bafin ta Banzani ani Ɲanandugu olu bɛ Yanfoyila mara la donc ɲɛmɔgɔw y'a ɲini population fɛ fɛn fɛn ni ko gɛlɛn t'i bolo ni kungofin ninnu na i ka a taali dabila parce que opération de bɛ yen n'a ma fɔ a bɛna fɔ ko dégâts collatéraux kɛla ou bien k'an bɛna mɔgɔw bɔnɛ u ni na donc o de y'a to ɲɛmɔgɔw ko hali bi u bɛ segin a kan forêt minnu filɛ je pense que a bɛ image la a ye population informée a la k'a fɔ u k'u ka taama nɔgɔya forêt ninnu kɔnɔ parce que jatigɛwale mɔgɔw de bɛ yen
a bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ taa u bɛ dankari kɛ olu la a b'a kuma caman mɛn minnu bɛ taa yen i b'a sɔrɔ n'u y'u mun minɛ k'u bugɔ u bɛ dɔw yɛrɛ faga ko parce que u nana ou bien u b'a fɔ k'u bɛ renseignement de donc an b'a ɲini population fɛ u k'u yɔrɔ janya forêt ninnu na et que opération kɔni bɛɛ sen na donc mɔgɔ k'i kɔlɔsi pour que dankari kana k'i la terroriste ninnu sigidaw la donc jateminɛ kɛla fɛnɛ nin kalo tɛmɛnen in na nin kalo tile 14 je crois ani tile 24 14 u ye information dɔ bɔ sɔgɔma ko ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye ko o assassiné la sisan donc o tɛmɛlen kɔ kalo tile 24 fɛnɛ u ye Gamu fɛnɛ ta bɔ k'o fɛnɛ assassiné la sisan donc maliyɛnw ka kan k'a faamu ko mɔgɔw de b'an na a kɛla Mali kɔnɔ a kɛla Mali kɔ kan a kɛla maliyɛnw ye a kɛla minnu tɛ maliyɛn olu de b'a ɲini k'an fereke ɲɔgɔn na olu de b'a ɲini an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ hali bi an kana se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na ni information kolon ninnu ye ni information minnu bɛna ka jatigɛ lase mɔgɔw ma ou bien information mun i bɛ taa sɔrɔ a ka di dɔw fana ye a ka kɛ ten donc an b'a fɔ maliyɛnw ye u k'u kɔlɔsi n'u ye nin information ninnu sɔrɔ autant i bɛ information in partager autant i bɛ jatigɛ se mɔgɔ caman de ma autant i bɛ mɔgɔw fana bila fili la donc an ne bɛ tile ka mun fɔ an ɲɛna yan c'est que il faut éviter de partager ni information sɔrɔ a minɛ n'i ka du kungo de don k'a fɔ nin karisa nin kɛla karisa la i yɛrɛ dɔnbaga don a ci dɔnbaga wɛrɛ ma mais tout ce qui concerne les informations de nature ka mɔgɔw kunkari ɲɔgɔn na ka na ni gɛlɛya ye je crois que bi bi in na bɛɛ kan k'o faamu parce que an bɛ kɛlɛ wɛrɛ la mun tɛ marifada kɛlɛ ye an bɛ kɛlɛ mun na o ye information kɛlɛ ye an bɛ kɛlɛ mun na o ye communication kɛlɛ ye donc n'an m'an kɔlɔsi an bɛ wo mun kɔnɔ an tɛna bɔ a kɔnɔ parce que don o don dɔw de sigilen bɛ ka nin débat ninnu entretenir ka nin waleya ninnu entretenir pour que de jour en jour Mali bɛ se ka coron cogo min na donc vraiment an b'a ɲini aw fɛ a ka population lafaamuya k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ kɛ tan c'est vrai an bɛ marifa kɛlɛ la mais marifa kɛlɛ wɛrɛ bɛ yen n'o ye information et communication ye mun ka jugu ni nin bɛɛ ye donc il faut que les gens fassent attention donc o de tun bɛ n bolo ka fɔ aw ɲɛna bi